ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin kri aboto fin wuri chori ko likuru marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hote panu jawni tuma damarga joswati ka uruki ka bamaga tama malo ya bane kana ga de kologoto matab jumya awni senanga emission mandi kono emission na intitulé ko sondo la nature nga sunku yiniga ka sungu yiniga korodore ka ayre yiniga ka sungu yiniga korodore ka alamini yiniga lame foli dan karamo ba manu bari samake ale mu kungo so promoteur na initiateur wala karamo ini tuma awa karamo kologoto imotab jumya nyere bi focus ba ini tuma be angala me je club fo mba fo ngugu senanga bi emission kono nguni jogu ni senengo damarega josabati ka uruki ka bama ko ka twama aywa karamo foli temene ko amena kuma iri suga mukambi nya damana iri suga krengrene donc ibe iri to fanye ko ani amakutu do o nyini ngali jaraye ko sebe karamo iri mi flan ko fe ni na ni mo nya bala ale yɛrɛ kɛcogoya de bɛ mɔgɔ dabila ban farakolo kan yiri don nka anw ka kungo so yan nɔ an ɲɛ b'a ɲalenba la an ka baraji kogo yɛrɛ de kan quoi dɛnɛ nin kan bon ale de falennen bɛ nin cogo in na mais mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nin yiri nin tɛ yiri gansan ye bari a filɛ yɔrɔ min na nin ye ni jiba nana samiyɛ fɛ ji bamanan na mɔgɔ yɛrɛ k'a dɔn a tiɲɛ na ji surula bi dɛ baraji nin bɛ fa bɛ bɔn tan an kunna anw fɛn o fɛn filɛ nin ye sisan nɔ anw minnu bɛ ka émission kɛ ji nin bɛ se k'an kun tunu quoi n'a bɛ suru ka taa bon ale nana bɔ o de ɲɛfɛ wa a bɔra a ɲɛfɛ yɔrɔ jumɛn dɛnɛ min bɛ yen kogo min kɛlen bɛ ka baraji yɛrɛ minɛ dɛ ale b'i lili saran o de la ni ka sɔrɔ ka balo o kan i n'a fɔ n'i bɛ jida kɛrɛfɛ kuma dɔ la i bɛ taa fara minnu sɔrɔ ji kɛrɛ la fara ninnu kɛrɛ la dɛ ale bɛ falo o de kan ka falo kan ka tila ka mankutu de sɔrɔ ko ale tɛ ɲigi e bɛ ji ɲɛfɛ ji dingɛ kɔnɔ bada ni fɛn ninnu na nka e tɛ ɲigi wa a b'o de fana fari da koyi ale min filɛ nin ye ni a bulu bɛ nin cogo in na tan u fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ a kalani finnen don nin cogo in na tan u b'a wele ko n tɛ ɲigi e dun nalen bi i jɔ ji de ɲɛfɛ ji min bɛ suru i m'a ye ale de filɛ nin ye nin cogo la donc o de y'a tɔgɔ ye bon a ka tɛ ɲigima ɲɔgɔn ni mɔgɔ kana miiri k'a fɔ ko ji t'a la dɛ a fana kɛnɛ de don a bɛ kɛ bulu kɛnɛma de i n'a fɔ verti min b'a la nin ye sisan o b'a yira k'a fɔ k'a ye ji min o b'a yira k'a fɔ k'a balolen don bon san o san nin bɛ kɛ nin cogo in na a ɲalenba tan a bɛ tila ka sa fana n'a jara ni ji nana tuguni ni kogo nin ɲigina a bɛ tila ka wuli tuguni quoi bon ne y'a jateminɛ n y'a jateminɛ san caman ne tun ma sɔn ka kuma kan parce que ne yɛrɛ tun tɛ nin cogoya dɔn quoi anw bɛ taga nanzara jiri bin dɔw ta ka na n'u y'an ka kilasi kɔnɔ 7e ni fɛnw na quoi ko la fougère i m'a ye 7e na mɔgɔw ta kɛ yan 10e yɛrɛ la ko la fougère mɔgɔw bɛ t'o ta k'olu kalan o bɛ turu de ka janya ka tila ka gɔlɔ mais ale ta t'o ye dɛ ale falennen de don a kɛrɛ kan ko ale n'olu bɛɛ ye denbaya kelenw de ye quoi ale n'olu bɛɛ ye kelen donc u ye nin tɔgɔ wele ko ajantum o ye gɛrɛkikan de talen a sun kɔrɔ k'o tɔgɔ da la nka an y'a ye k'a fɔ ko gɛrɛkiw fana ye a jate minɛ ko a tɛ ɲigi da a b'a fɔ a non scientifique yɛrɛ fana kɔrɔ de ye ko n tɛ ɲigi bon bamanankan na fana an y'a wele ko n tɛ ɲigi n tɛ ɲigi ye mun ye a tɛ ji de mara c'est à dire ji mana san mana na cogo o cogo i bɛna sɔrɔ ale bɛ i b'a fɔ ji ma s'a ma parce que ji bɛ da ale kan ka woyo ka bi i b'a fɔ fɛn ma kɛ voilà a tɛ ji a fari tɛ ji kun quoi k'a fɔ ko ji yɛrɛ t'a la dɛ ale yɛrɛ kɔnɔ ji b'a la dɛ mais fari buluni nin dɛ ni ji de magar'o la dɔrɔn a bɛ jɛngɛ ji bɛ taa donc i bɛna sɔrɔ i b'a fɔ ko ji yɛrɛ ma sɔrɔ i y'a ye o de y'a n tɛ ɲigima yɔrɔ ye quoi donc c'est une plante très intéressante mɔgɔw k'a jateminɛ k'a fɔ ne bɛ fura kelen min dɔn a la ko denfura jumɛn don u b'a fɔ ko ale fana bɛ fara pasani tɔw ka den minnu serelen don quoi i y'a ye n'u bɛ fasa k'u ɲamanɔgɔsi ni i bɛ ɲɔnakala utiliser o la quoi donc k'ale fana bɛ dɛmɛ kɛ o la quoi i m'a ye surtout ko ni don min ni o kɛra yɛrɛ k'a fɔ ko fanga bɛrɛ t'u ka nimaya la quoi i m'a ye ni fanga ka dɔgɔn quoi donc ne b'a dɔn ko ale bɛ fara o furaw de kan donc o mankutu min filɛ nin ye o bɛ ko dɔ fana yira k'a fɔ ale sigilen bɛ jisira de kan
ale be ji ɲɛ sanji mana na ji mana woyo cogo cogo a tɛ nin fɛn nin sɔrɔ i m'a ye donc a kɔni bɛ se ka to nin cogo in na ta fo ji ka ja panparanpa kogo yɛrɛ bɛɛ ka ja ale yɛrɛ bulu fana bɛ tila ka ja ka kala dɔrɔn to yen mɔgɔw bɛna o fana bɔ quoi mais a b'a ka balo n'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ nin cogo in de la tan ne m'a mɛn ko a bɛ den ne m'a mɛn a kɔni b'a ye a bɛ saran ka falen a dugumala de fɛ quoi i m'a ye dugumala de la i bɛ misɛnmaninw ye i bɛ tila ka i b'a fɔ lili de kun mana bɔ ou bien falen bɛ kɛ lili de kan ka saran ka falen quoi ka faran ka falen donc n tɛ ɲigin u y'ale wele ten ko ajantum ko capillaris ko min kɛlen bɛ i b'a fɔ kunsigi ko capillaire i b'a fɔ kunsigimafɛn de don quoi olu y'a fɔ ko a tɛ ɲigin mais a tɛ ɲigin fɛn minnu kan a bɛ kɛ i b'a fɔ a bɛ kunsigi baara kɛ quoi parce que hali n'i y'a lajɛ sisan musu de bɛ kogo la donc komi bɔgɔ b'olu ju fɛ donc tant que bɔgɔ dɔɔni bɛ yen ale bɛ falen yɔrɔ sɔrɔ donc ale bɛ tila k'i dili saran tuguni ka dili in lawoyo i b'a ɲɔgɔnnaw poyipoyilen a kɛrɛfɛ fo ka caya nin mɛnna nin yɔrɔ in na san caman dɛ i m'a ye ko ajantum capillaris ko n tɛ ɲigin min b'i n'a fɔ kunsigi donc sunkun jaabi dɔ filɛ an bolo nin ye yan nɔ donc an k'a kɔlɔsi et puis i b'a dɔn min kɛlen bɛ yan e ma a kari yan e kɛlen na k'a kari e k'a lajɛ a bulu a dawolo bɛ ka kɛ cogo min na dawolo bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko fifalan k'a bɛ ka kurukuru mais n'a ma kari a t'o kɛ quoi i m'a ye donc yiri fɛn de don an ye min jateminɛ k'a fɔ a b'an senkɔrɔ yan hali bi an k'a tirini k'a tɔnɔ bɔ i bɛ taa sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ nin na yɛrɛ fɛn wɛrɛ bɛ nin na yɛrɛ an ma se mun ma o tuma na an lamɛnjɛkuluw bɛɛ k'i k'a kan an k'a tirini ɲɔgɔn fɛ an ka ɲininkali kɛ sunkun kɔnɔ ayiwa an hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc dakura dɔmɔdɔ min tun b'an bolo k'a fɔ n tɛ ɲigin kan o ye nin ye donc duguma yiri sugu min don ale fana ti a ti bɔ dugumala yɛrɛ la bon yiri don mun ti bonya ka janya cogoya sugu dɔ la nka samiyafɛ yiri don ale bɛ sumaya de nɔfɛ donc jima yɔrɔ la ji waralen tɛ faamu fɛ mais ni ji yiriya bɛ yen a bɛ i saran ye donc k'a ka baara kɛ donc ni tilema bɔra a bɛ tunu donc i y'a fɔ cogoya min na hali bi kuma ninnu kun ye mɔgɔw ka u tasi a kan k'u miiri kosɛbɛ mɔgɔ mun ka ɲinini mana se a tɔnɔ wɛrɛ dɔɔni ma an da ma se mun ma o tigi bɛ se k'an ladɔnniya o la ko bɛɛ ni ko ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko